Bamananya bamananya kɛ bamananya kɛ karalengo bamananya kɛ bamananya kɛ bamananya kɛ karalengo. Subhanallah. Melege ɲuman tɛ du in kɔnɔ bi dɛ. Nin ye mun ye? Salim ma tɛ n ka baara kɛ sa, n ko n bɛ ka taa ci dɔ la, Ala kama kana n tɔɔrɔ sa. Bamananya kɛ bamananya kɛ karalengo bamananya kɛ. Ala. N desani. Karamɔgɔ. Nin ye samara sugu jumɛn ye? I muso nasugu man ne wallahi. Muso minnu bɛ cɛ ɲininka kuma bɛɛ, nin ka ko ne sa, kana ɲininka n ka ko bɛɛ la sa, Ala kama sa. I bɛ ɲininka n ka ko bɛɛ la mun na de? Ani su ani fa tɛ juru sara kelen na, n ko nin ye samara sugu jumɛn? A bɛ ɲɛ sira la wa? A bɛ ka don i sen na wa? A bɛ ɲɛ sira la bi karamɔgɔ, a bɛ ɲɛ sira la sini. An k'o yɛrɛ bɛɛ to, i bɛ ka taa min fɔlɔ? Kana o bɛɛ ɲɛɲini. I b'a dɔn muso ko bɛɛ ɲɛɲini laban, walahi i nege bɛ bɔ cɛ la joona. Karamɔgɔ walahi. Kana bɛɛ ɲɛɲini. Ne b'i ɲininka wa i b'i taa yɔrɔ fɔ ne ɲɛna. E bɛ na taa min karamɔgɔ? Karamɔgɔ ko tɛ yan? Sali sabali sabali. A banna ta sabali han. Ka sabali jumɛn na? Ne b'i ɲininka k'e bɛ ka taa min jaabi kɛ. Est ce que diyagoya de ye ko ne k'an taa yɔrɔ bɛɛ f'e ye wa? Diyagoya don fo ne bɛ taa yɔrɔ min na ne k'o bɛɛ f'e ye. O kuma e bɛna kɛ drone de ye ka tugu ne kɔ wa? Sali Ala kama sa. Ne bɛ e taa yɔrɔ ɲininkali kɛ, jɔn bɛ ne e taa yɔrɔ ɲininkali kɛ? E k'o fɔ n ɲɛna tan. Bi ta to yen, bi ta to yen. Ne t'a to yen dɛ, i b'i taa yɔrɔ fɔ n'a y'i sen na ko pinɛ, i bɛ ka taa. A banna, a banna, n to yen ka taa n ka taa yɔrɔ la. I samara yɛrɛ lajɛ. Ɔ, to yen ka taa n ka ci la, voilà. Karamɔgɔ, karamɔgɔ, n tɛ balawu la tilegan in na, n k'i bɛ ka taga min? Balawu, balawu, a kɛ balawu ye kɛ, hɛn, ni min ka di ye o kɛ Sali, ne t'i lamɛn koyi. N bɛ taa n ka ci la hali sini. E bɛ ka taa ci jumɛn na, o fɔ ne ɲɛna kɛ. Ne ko. Ni ne y'o fɛ e bɛna tugu ne kɔ dɛ. Karamɔgɔ. Ayi, ni ne ye n ka ci f'e ye e bɛna tugu ne kɔ dɛ. Ne lamɛn bɛ a kɛ Ala n'a kira kama karamɔgɔ, n t'o danbe la sa karamɔgɔ. Ayi a banna. E danbe? I delila yɛrɛ de. Ne ni danbe ko don, fɛn jumɛn bɛ yen ne ma min k'e ye yan? N'a fɔra danbe e bɛ danbe dɔn. N ko ne ye e to i danbe la k'i fa n'a somɔgɔw bɛɛ to danbe la de. N ko ne ye kungo de bɔ e fa da la ka na kungo bila ne da la yan. Danbe bɛ tɛmɛ o kan. I bɛ furu la k'i ta, ne ye furu fɔ k'i furubaden fara halisa e b'a la ko danbe. Halisa e b'a la ko danbe, k'i furu fiyɛ den kelen ni tila sɔrɔ halisa ko danbe, danbe bɛ tɛmɛ nin kan. T'i to i danbe la o, n b'i to i hɔrɔnya de la. An tɔgɔ sɔrɔ i da ko danbe. I dun b'i ta yɔrɔ fɔ ne yɛrɛ karamɔgɔ. N tɛ dan ka n ta yɔrɔ f'i ye o. N'i bɛ ka taa min karamɔgɔ? Walahi bilahi karamɔgɔ, n'i ye n bila énerve kan bi, i tɛ bɔ da in fɛ yan. Ayi a banna. Ayi awɔ ayi e de ye ne wolo koyi. Ɔhɔ e de ye ne wolo, e de ye ne tɔgɔ da awɔ. Fo ne ka n ta yɔrɔ fɛ sinon ne tɛ bɔ da fɛ. I y'a ye walahi maabaw bɛ nin fɔ n ye kuma bɛɛ. Maabaw b'a fɔ ne ye kuma bɛɛ ko à chaque avantage il y a un inconvénient. Wa ne ka du inconvénient filɛ dɛ. Ko n ka n ta yɔrɔ fɔ. Inconvénient ye ne yɛrɛ de ye karamɔgɔ. O inconvénient de bɛ k'i ɲininka k'i bɛ ka bɔ ka taa min? Ne ko parfum t'e bolo dɛ. Parfum a b'i bolo n t'a di. A ma ja, a ma ja. Bon n bɛ na. E bɛ na min? Non n bɛ taa ka na. Karamɔgɔ i t'i ta yɔrɔ fɔ. N bɛ na cɛw, n bɛ na. Bamananya kɛ, bamananya kɛ. Cɛw ni maa min nana ko n bɔra. Ahɔ, i y'a faamu? Karamɔgɔ n k'i bɛ ka taa min? Sali a banna tan, n'i ye n ka fini minɛ bilen fɛn maaw bɛ tigɛ n na han. N'i ye n ka fini minɛ bilen ni maaw mana jɔ k'an lajɛ sisan. E yɛrɛ lajɛ k'i sigi ni samara in da la i b'a fɔ mɛlɛkɛ maaw t'u jiginnen mɛ n'a ka bese. K'i wɔsi ŋɛrɛ ko basa jugu. A t'i ɲɛ sira la. Karamɔgɔ i ta yɔrɔ fɔ ye. E ma ban k'i ka parfum di wa? A b'i bolo n t'a di. A banna. A ta k'i m'i ta yɔrɔ fɔ ye. Baasi tɛ. Nin ye ne bɔtɔ ye. Salamu aleykum. La ilaha illallah. E bɛ ka taa yɔrɔ min na bi kɔni i b'a fɔ ne an bɛ ka taa. Oh, Koita, Koita, amba, amba. Ndezani. Karamɔgɔ ni ko sugu ninnu ye. Ka mɔgɔ wele ka mɔgɔ sigi kare kɔnɔ na bɛɛ bɛ k'i ɲɛ jɔ mɔgɔ la halisa karamɔgɔ ma. E ni Ala cɛ nin ye mun ko sugu ye? N'an sɔrɔ yan. Oh! Alors, ma bien-aimée, est-ce que vous avez senti bien? Ça faisait un boy là. Tu te sens bien, ouais? Hein? Hein? Ah, la good, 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 good boy, good boy. Anglais. Oh. Even koroda. Ah, ngo anga awo. Okoro ko bi boro bana. Okay, kame na. Ai, o tesa good no buy, good no buy. Anga poroke. Ah, no poroke, no poroke. Alors, ça fait un bail là. Ah? Ah, wallahi, wallahi. Eh, comme ni ma bo de ka de sisan o la mi to ka français caman don ko la. Oh, bi ta nge bamanankan ye. Eh Allah, kumana kan, kumana kan, kumana kan idemoni, kumana kan, kumana kan, kumana kan ibadoni, India, Madeni, India, tamanyangani, alemane bonye kanando ya. Eh! Wallahi, wallahi, wallahi. Oh, no, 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 no. Ayi, non, c'est-à-dire Cristiano i b'a dɔn. Eh, ayi, Cristiano i b'a dɔn ne bɛ fɛ ka min f'i ye dɔrɔn. Ni e famana ne ma dɔrɔn ne bɛ to ka bana de. Eh, karamɔgɔ, kɛ cogo di? Ko ka ca. Ka ca, ne y'a f'i ye n ko i bon komi ne ka so in sisan sitanɛ ma ka ca sinon e ma dɔn e kun bɛ ne joli fɛ yen. Hali n'an tun bɛ su tila. E b'a dɔn ne tɛ se ka bɔ kɔbi kɔrɔ sa. Bon, e m'a fɔ ne ko sɛn na ko ba barika bani nana den minɛ ka taa ne. A nana minɛ kɛ mais ne bɛ to ka taa lajɛ. A bɛ to ka taa lajɛ wa? Ah, sisan sɔrɔ a yɛrɛ kɔrɔbayara dɔɔni, a kɔrɔbayara dɔɔni dɛ. Ah, ah, Cristiano i fana e kɔnna ko ma ko i kɔnna ko ma. Ni ne ka di ko ye walahi ka den sɔrɔ denmisɛnninya la fɛn man di ka bɔ. Ah, e b'i 12 la ale b'a 12 la. Ah, ah, ouais, ouais, ouais. Non, dɔ kɛra dɔ kɛra Cristiano i ni e yɛrɛ ka to ka fɔ an ka to ka na yan to ka na sigi kari kɔnɔna na maa bɛɛ b'an ye yan an ka to ka kɛ kɔrɔlen an kun bɛ to ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ minnu na. Hôtel in kɔnɔna. Ah, eh, walahi, walahi, e b'a dɔn i b'a dɔn i hakili de ka bon i hakili de ka bon. Eh Ala, eh Ala. Tu seras ma maman, tu seras ma chérie. Je te suis, tu me suis. Je te suis, tu me suis. Juste une nuit pour te sentir près de toi. Laisse-moi t'aimer comme on t'a jamais aimé. J'ai tombé amoureux. Des coups, des coups, des coups. Un coup, un coup, un coup. Un coup par le technique. Un coup, un coup, un coup. Un coup de plaisir. Elle a changé ma goût. Des coups, des coups, des coups. Elle a changé ma vie. Mon star, mon bébé. Eh, non, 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 non. Non, wallahi, wallahi. C'est-à-dire que ça doit être ni je to ka inspiré. Ba don. Non, c'est-à-dire baro ni ala ma min la tɔgɔ ti kɛ sinon Cristiano i b'a dɔn e de tun kan ka kɛ ne muso ye. Wallahi. Mais karamɔgɔ ma taga dan kɛ mun bɛ i b'o kɛ. Non, c'est-à-dire min bɛ o bɛ ka min da ne kan sisan. O i b'a dɔn nin ne tilenna ne ni daga tɛ sigi ne ka du kɔnɔ. Karamɔgɔ. A ka haram ka fɔ ko n tɛ nasɔngɔ di o tɛ koyi. A ko e muso de. Ayi non k'a ka d'a yɛrɛ ye dɔrɔn bilahi. K'a ka d'a yɛrɛ ye dɔrɔn wallahi. Bon ne ko non c'est-à-dire wagati min na e ni ne tun bɛ furukurun na Cristiano bilahi ne tun bɛ dumuni kɛ ka dumuni kɛ ka dumuni kɛ c'est-à-dire fo ka dumuni kɛ. Ɔ karamɔgɔ fana jo b'e la koyi. Ne fana ko e b'a sɔrɔ musow bɛɛ kɔnɔ. Muso o muso ma na e b'a fɔ. Non i b'a dɔn bilahi ne kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn ka girin ka musokɔrɔba kɔnɔ problème don parce que aw jeunes kɛ ka di k'a fɔ ko ale ye musokɔrɔba ye quoi ale fɛ a furu waati tɛmɛna dɔrɔn ne y'a ta dɔrɔn waw ne yɛrɛ m'a fɔ ne b'a fɛ yɛrɛ. Bon sisan ni mɔgɔ min nɛgɛ nɛgɛ ni m'o valeur dɔn mɔgɔ min y'i buruja i b'o valeur dɔn. Non wallahi o tɛ yɔrɔ. Ko bɛ ma ne valeur. Wallahi u b'a fɔ ko n'i y'i ka sugunɛ kɛnɛ bila dɔrɔn i bɛ taa dɔ ka bokɛla ta. Ah a bɛ ten de dɛ. Nka Cristiano an k'a jateminɛ sa rendez-vous dɔ di yan an bɛ ɲɔgɔn ye. N bɛna min. Bon bon yaya yaya. Bon ni ne la a bɛ fɔ ko l'amour est parti c'est-à-dire kɔrɔ ko ne kanu taara ka bɔ e dusukun na c'est ça. Sinon non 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 i b'a dɔn tubabu b'a fɔ a kuma bɛɛ ko à chaque avantage il y a un inconvénient. E ni ne ka ko inconvénient filɛ ni ko k'an ka ɲɔgɔn dɔrɔn i b'a fɔ k'i b'i miiri. N bɛ miiri de karamɔgɔ n'i ye miiri i bɛna don dɔ f'i ye n yɛrɛ bɛ fɛ ka surprise dɔ k'i la. N bɛna surprise dɔ k'i la mun bɛ yen. Mun de bɛ yen. Mun de kɛra? E dun bɛ ka yenfɛla lajɛ mun bɛ yen. Jinɛ jinɛ. Jinɛ wa. Karamɔgɔ. La ilaha illallah karamɔgɔ bɛ boli mun na. E jɔ i jɔ i jɔ i jɔ i jɔ i jɔ. Ala. Cɛ b'a la a bɛ ɲɛnabɔ wa? A bɛ ɲɛ bilen. Cɛ nin ye karamɔgɔ ye dɛ. Karamɔgɔ mun? Karamɔgɔ n'a ka furukɛ bɛ bolila ka n'a ta i b'a dɔn ko dɔ bɛ yan. E Flo foyi. Walayi n'i karamɔgɔ ye bolila c'est qu'il y a urgence. Foyi an ka taa n ka ci la sa. Cɛ jɔ sa i ɲɛ t'a bolila. Flo. Tu peux attendre mais moi je vais partir. N'i ye karamɔgɔ in na hɛrɛ tɛ yen nɔ. Cɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ hɛrɛ de bɛ yen n'i y'a bɛ ka nin kɛ bolo de bɛ. Ne de ko foyi tɛ yan. Ok tu peux attendre moi je vais pas attendre. Flo. Cɛ siranna i na sa, cɛ ma siran i na sa, i na sa so i bɛ sa, i na sa kungo i na sa. Cɛ siranna i na sa, cɛ ma siran i na sa, i bɛ sa so i na sa, i na sa kungo i na sa. Cɛ, e nin ye jɛ dɛrɛsi. Président. Cɛ, i ma ye, nin dɔ kelen ka di dɛ. Cɛ. Cɛ, i siranna o i bɛ sa, i ma siran o i bɛ sa, i ma ne président, ne tɛ siran o, ne ka jamana kɔnɔ, ne tɛ siran nin jamana kɔnɔ fiyewu. Mɔgɔw bɛ yen, u bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, président dɔw bɛ yen, garde bulon nɔfɛ, garde 100, garde 60, o tɛ ne Badara kelen ye. Ne kan ka bɛ yala n ka jamana kɔnɔ, ma ye garde tɛ n kɔ, cɛ siranna i bɛ sa, ma siran i bɛ cɛ, n'i ye cɛ ye, man kelen ka di dɛ. Faamaba minnu bɛ yen, hali ni nin fɔ faama ye dalen ɲɛna, surasi marifatigi, n'o a la su, a bɛ kisɛ min maa 100 na, a b'o fa. Ko cɛ siranna i na sa, i ma siran i na sa, i na sa so i bɛ sa. I na sa kungo i bɛ sa. Cɛ cɛ nin ye tiɲɛ ye sa. Ko di sa? Walayi nin ye tiɲɛ ye. Président, président, président. Cɛ i b'a dɔn han, ni cɛ an ka faamaba dɔ de tun bɛ yen, ale tun bɛ garde 100, garde 100 fɛ o tun b'a nɔfɛ. Nka o tɛ ne Badara kelen dɛ. Ko di sa? Ne kelen, ne tun bɛ jamana de kɔnɔ. Bon cɛ o cɛ de bɔ ne ka jamana kɔnɔ, n'i bila condition na. Baara tɛ, baara tɛ. Président. Yala o wari kɔni. An ka sigida la, ne de bilara an ka sigida kɔnɔ k'an ka sigida k'a minɛ kun kun kun. N bɛ jagɛlɛya mugu n b'a di an ka sigida bɛɛ ma. N ka jamana kɔnɔ. Yasa n ka jamana kɔnɔdenw jala ka se ka gɛlɛya. Jamana kɔnɔ n'i jala ma gɛlɛya. N'i ma ye mɔgɔw ɲɛ bɛ d'i la. N'i jala gɛlɛyara, maa si tɛ yen ko min ɲɛ bɛ d'i la. Président e ko ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye nin kɛ i dɔnkili la k'e b'o bila condition na, e bɛna ne bila condition jumɛn de la Seko? O fɔ ne ye. Ok président. N bɛ kɛ n ka jaliba de, n ka jali de, n kɛ n ka jali. Parce que cɛ o cɛ nin da jamana in kɔnɔ, n ka cɛ min da jamana in kɔnɔ. Président. Jeliba. Jamana in kɔnɔ, n ko jali jɔyɔrɔ ka bon. Tiɲɛ don. O tiɲɛ. I ko ne se ka kɛ ni jaliw tɛ. Ayi ayi. Ayi. Hali ne yɛrɛ président min filɛ k'a kɛ ni ne yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ, ne ka jamana kɔnɔ, ko jali tɛ ne la nɔfɛ. O fana man di ne ye o. O tiɲɛ o tiɲɛ. Président, ni ne ye Badara Sama, Badara Sajaja, ale min kɛra an ka président ye jamana in kɔnɔ yan, Poutine de y'ale bila Mali kunna k'ale ka kɛ Mali président ye. O tuma président sigilen filɛ dɛ. Ii, Poutine, Poutine de taga wuli ye koyi. Poutine y'a fɔ ne ɲɛna ko ne ka sigida ani ne ka jamana kɔnɔ, ne ye n ka jamana avion wuli wuuu ka segin ka pan wuuu, wa a tilala ka min fɔ n ɲɛna, o ye courant. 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 Ka courant kɛ cogo di? N bɛna lampadaire don n ka sigida bɛɛ kun ni kun. I b'a ko fili. Ne de y'o fɔ sa, n ko n'i ko ko président, président barikama ko don, n'i ko ko président, président dugawuden ko don, n'i ko ko président, f'a ka sɔrɔ président min ye président min hakili b'a ka jamana kɔnɔdenw na, n k'i hakili b'i ka jamana kɔnɔdenw na sa. O tuma président barikatigi den tɛ wa? An b'i bolo. E ko cogo di? Sajaja. Sinon mɔgɔw b'a fɛ ma k'e ye fatɔ ye, e tɛ fatɔ ye o. Ayi, wayi, wa. Flo, mun bɛ yen? A kɛra cogo di? Nin tɛ foyi ye jamana in kɔnɔ. Nin tɛ foyi ye jamana in kɔnɔ. Jamana in kɔnɔ, kana sɔn a la fiyewu. Walayi, ne ka jamana kɔnɔ, ne bɛna jagɛlɛya mugu ban n ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ ma. Walayi, walayi. N ka cɛ n bɛ taa ci la ka na. Ayi président. N bɛ taa ci la ka na. Ayi président cɛ man ka siran dɛ. Ne ka jamana kɔnɔ ka siran. Ne ka sigida la jinɛ filɛ kɔnɔ bɛ siran ne ka jamana kɔnɔ. N'i y'o ɲɔgɔnna fiyɛ fɔ dɔrɔn n b'i kun ci sisan. Kɔnɔbara baw. A lajɛ ne ka jamana kɔnɔ ka siran. Ni ne sera farikolo yɔrɔ la n b'a tigɛ k'a fili. Ne tɛ sa. I fɛ ko ne ye président malangolo de ye. Ne ka jamana kɔnɔ ka siran. Mun ne tɛ sa. Ka siran o kuma fɔ. N b'i kun ci sisan. Kɔnɔbara baw. A filɛ. N taara minɛ. N b'i kun ci sisan. Jɔ n tɛ jɔ a bɛ fɛ ka coup d'état de kɛ ne na aw t'a dɔn ne ye Poutine terikɛ de ye aw tɛ se ka coup d'état kɛ mɔgɔ min na o ye ne ye n ko ne ye Poutine terikɛ de ye. Flo cɛ e bolila de. Ne b'o fana. E m'a fɔ k'i tɛ boli yan e bɛna mun na e m'a fɔ ne ma e ɲɛ ma fɛn ye i tɛ da la il faut rester dehors a f'i ye o. Cɛ hali ni an ma fɛn karamɔgɔ kɔ mɛ Flo n bɛna mun f'i ye a fana tun bɛ ka boli cogo min na cɛ mɔgɔ kan ka boli koyi. Dili Dili Jara. Subahana a kɛra cogo di? Ala kama Dili n lamɛn n sutura b'i koyi a k'i fa ni ba kama n sutura wala. I ye jɔn ka wari suɲɛ ko k'i sutura? Wari tɛ sa n ye zon de ye wa ala kama sa. O bɔn n'i ye ko kolon kɛ kɛnɛma ka na ko k'i sutura n tɛ se k'i sutura dɛ. O tɛ sa sisan i ka muso. Muso jɔn? Salisa. A ye ni kirisi de ye kɛnɛma walahi. Ne ka bɔ la sisan. Dili a fa ye. Taa ka taa ɲɛnabɔ kɛnɛma. N ka foyi t'a la. E filɛ ni maa bolila ka ɲɛsin e ma k'a bɛ e ne jigi de ye yan du kɔnɔ. Ayi ayi e y'o dɔn bi de ko ne y'i jigi yɔrɔ. E tɛ tilen ka ne bɔrɔ tɛ e y'o dɔn bi ko ne y'i jigi. N'i mago bɛ ne bɛ sɔrɔ ka ne nɛgɛ nɛgɛ taa ka taa ɲɛnabɔ kɛnɛma i ye ko mun feere kɛ taa ka taa ɲɛnabɔ. Ala kama ni sili nana a f'a ye ko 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 n kan ka ci dɔ de kɛ ni kirisi ni a k'a faamu cogo. I kana n da don kuma la ka n tɛ se k'a fɔ. Bilahi ala ala yɛrɛ ko ala ko ko maninfin i bɛ nkalon tigɛ ka ko min kɛ diɲɛ kɔnɔ o ye furu dilan ye. O ma nin ye furu de ye. Baraji bɛ na sa. I bɛ furu la e bɛ sunguru tigɛw la yɔrɔ ɲɛfɛ ko comme ala de e ala. A fo k'a bɔ ɲɔgɔn na kɛnɛma n ka sira t'a la kana n da don kuma la dɛ. Jeli fa n ye jeli sa i ye jara ye sa. Bilahi jara kɔni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jara ye jara de ye bilahi jara sunsun ani kolobakari i ye jara ye sa walahi. Wa a bɛ se ma balimaya la. Jeli i ye jara de ye bilahi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jaralakaw ka farin nka o man jugu walahi i y'o de ye sa. O ye tiɲɛ ye. Aa kana ɲinɛ i fa kɔ sa. E fa mana kɛ cogo cogo ni nana k'i i kalifa la a b'i ka kalifa. A ka ɲi sa don an ta. Ni e y'o den ye ni ne nana n k'e ka ne kalifa ne m'o minɛ. A bɛ ka na dɛ i tɛ don wa. Dili Dili bɔ yan. Mun de kɛra? A labɔ i ka so kɔnɔ. Ka jɔn labɔ n ka so kɔnɔ? N'i ka karamɔgɔ labɔ Dili Dili karamɔgɔ bɛ min? Safa e de karamɔgɔ di ne ma wa e de ɲɛ ye karamɔgɔ dɔ tɛ. Dili n'i ka karamɔgɔ labɔ n dusu man di n na bi n dusu n bɛ yɔrɔ min na sisan n bɛ 200 degré de la. I b'i ta dɔn dɛ ne bɛ mun degré de la i b'a dɔn ne bɛ 300 degré de la. Dili a dabila manamana ko nege t'i la. Manamana ko nege tɛ ne yɛrɛ la koyi. N'i ka karamɔgɔ labɔ mun kɛra de i tɛ ja sigi de ya. N'i ma karamɔgɔ labɔ n bɛ don i ka so kɔnɔ dɛ. Ayi o droit t'i bolo yɛrɛ. O a droit t'i bolo yɛrɛ. O ma mun kɛra? Mun de kɛra sisan i bɛ girin karamɔgɔ labɔ a bɛ labɔ ten de ya. Hali ni karamɔgɔ bɛ ne bolo so e si bɛɛ bɛ se ka don ne ka so kɔnɔ k'i bɛ taa karamɔgɔ labɔ wa? I bɛ kuma de fɔ a ye mun k'i la? Karamɔgɔ ye mun k'e la? E bɛ ka ne de ɲini ko ne si bɛɛ ne tɛ se ka don e ka so kɔnɔ fa de bɛna wuli e la ko ne si bɛɛ ne tɛ se ka don e ka so kɔnɔ wa? Ou bien jama de bɛ e ka so kɔnɔ ne tɛ se ka don e ka so kɔnɔ. Ne dun y'a f'i ye i ka sabali dɛ. Ne dun y'a f'i ka sabali nin du in kɔnɔ e nana ne sɔrɔ nin du in kɔnɔ ne ye piki ni pelu nin du in kɔnɔ yan dɛ. I tulo bɛ n na? I y'a mɛn e nana ne sɔrɔ nin du in kɔnɔ yan nɔ dɛ. Mun de bɛ ni karamɔgɔ cɛ bisimila mun kɛra? E cɛ tɛ karamɔgɔya. Wa Sali i tɛ jɔ ka kuma kelen f'i ye. Sali dusukolo min b'i la a bila muso dusukolo tɛ dɛ. Sali n'a fɔra e de ko ko fo diyagoya f'e ka karamɔgɔ mara. Sali o ma ɲi nɔ dɛ muso tɛ cɛ mara dɛ. Cɛbakɔrɔ ye cɛbakɔrɔ de ye. Awɔ i ka sotigi a mana kɛ cogo o cogo i den fa don de kan k'a bonya de. Mais e ko tɛ e de bɛ karamɔgɔ i n'a fɔ i den yan nɔ. Sali o tɛ muso ɲuman danbe ye o dabila sinon walahi denw si tɛ barika. Dili. Awɔ hali n'a sɔrɔ e de wolo bɔ karamɔgɔ nɔfɛ sa a bonya i cɛ. O b'an cɛ a Dili. Ayi Sali an b'o dɔn yan koyi. N t'o molobaliya kan fɔ la i fɛ. Ayi ayi an ka cɛ fa ayi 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 o t'an ɲɔgɔn cɛ. Aw wele ta kalama e de ka furu nafolo bɛ bɔ yan. An b'a kalama. N'i k'o bila ka b'i da kɔnɔ Dili. Sisan ne kɔni ye mun f'i ɲɛna n'i bɛ ne ka ladilikan mɛn a mɛn dɛ walahi. I y'a mɛn a cɛ i furukɛ y'i furukɛ de hali n'a sɔrɔ e de y'a furu i furukɛ de don a bonyaba i k'a mankutu mais ne ko an ye luwanse don an mana mun kɛ an b'o de la wa an bɛ t'o de lakale fɛnɛ. N'a fɔra aw dutigi tɔ aw de bɛ ɲɔgɔn na yan don o don an da la wo la. Dili karamɔgɔ bɛ ka min kɛ n na sa a tɛ kun dusukun fɛ sa Dili. Karamɔgɔ ma foyi k'i la ne de ye karamɔgɔ ci i tulo bɛ n na i tulo dayɛlɛ k'a lamɛn dɛ ne de ko karamɔgɔ n ko fari man di n na bi n k'an ka fɛn minɛ n k'a di Kirisi ma i b'a dɔn i y'o de kana karamɔgɔ kama karamɔgɔ ne de y'a ci Kirisi nin ma sabali sa karamɔgɔ yɛrɛ filɛ nin ye karamɔgɔ tɛ mɔgɔ ye ko mɔgɔ jugu tɛ quoi sinon wala ne de tun kɛra karamɔgɔ ye a bɛ ko dɔ k'i la o walima de E ko mun? Han ni ne kɔni bɛ mun f'i ye n'i ma karamɔgɔ minɛ cogo dɔn wala e yɛrɛ y'i diya yɛrɛ han e y'i diya o ne bɛ mun f'i ɲɛna wala ne ni ni ye karamɔgɔ di ne ma sisan wala ni ye sɛgɛ di sisan ne bɛ karamɔgɔ minɛ la sisan k'a minɛ cogo yir'i la. I t'o sɔrɔ. O ye kuma tiɲɛ de ye i bɛ ka ne ladi. Ne tɛ fɛ ne k'o sɔrɔ karamɔgɔ minɛ ka ɲa. N ko o t'a ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ ka ne ladi. Kɛlɛko tɛ dɛ. N'i bɛ fɛ ka don n ka 18 kɔnɔ sisan i b'o kuma fɔ. Ne donna i ka fɛn yɛrɛ kɔnɔ ne y'a f'i ɲɛna de. I y'a mɛn wa? Awɔ ne y'a f'i ɲɛna. I ye ladi min ka ladili lasegin i ma mais kana fɔ k'i bɛ karamɔgɔ minɛ i si ma se. Ayi kuma de dɔrɔn de don k'a yir'i la. Kana fɔ ko kuma yɛrɛ don sa Dili est ce que ne b'a dɔn k'e ye karamɔgɔ ci ya ne b'o bɛɛ dɔn a la. I b'o ɲɛɲini k'o dɔn de kɛ i b'o ɲɛ bɛ girigiri ta karamɔgɔ bɛ karamɔgɔ labɔ ka di yan karamɔgɔ ye cɛ de sa karamɔgɔ kan ka boli e ɲɛ. Ayi hali ni cɛ don sa Dili mais muso cɛ man tɛ k'i dogo a muso la ou bien. I bɛ sɔrɔ e bolila a kɔ de sa ne b'a dɔn e muso ne boli karamɔgɔ ma bolila i bɛna mɔgɔw ɲɛ jɔ a la. N ko ma bolila a kɔ. A k'a di ne ma ne b'a minɛ cogo yir'i la. Ni jogoba in bɛɛ a Dili bɛ se i n'a fɔ i kan ka furu ten dɛ walayi i bɛ se cɛ la don na sa. Cɛ i b'a dɔn ala yɛrɛ de ye koba kɛ i b'a dɔn han muso minnu bɛ cɛ minɛ cogo dɔn minnu bɛ cɛ nɛgɛ nɛgɛ cogo dɔn ala tɛ furu nɔgɔya olu ye joona walayi. Ala ka furu dɔ walayi sinon ne kɔni n'i ye karamɔgɔ di ne ma cɛ minɛ man di dɛ. A tɛ minɛ a tɛ taa tugun karamɔgɔ hali ani Kirisi tɛ ɲɛ da ɲɔgɔn kan tugun. N t'o mana. Ɔ yakuma bɛ kuma yɛrɛ n'i fɛ sa. Yɔrɔ i ni mɔgɔ b'i to ja de la ka don mɔgɔ ka tɛri kɔnɔ. Ayi n jo t'a la sa n jo foyi t'a la o. N y'a mɛn. Wala i ka kuma mɛn i b'a minɛ ka ɲɛ walayi. Awɔ n b'a minɛ ka ɲɛ. Awɔ n jo t'a la y'a mɛn. Awɔ n y'a mɛn. Mais e fɛnɛ ka kangari da ye sa Dili. Awɔ n bɛna kangari da ye. Aa a ka to k'olu fɛnɛ da. A t'a kɛ bilen karamɔgɔ. N bɛna so kɔnɔ. Awɔ don so kɔnɔ. Ee Ala. Don so kɔnɔ Sali walayi. N y'a mɛn n y'a mɛn. Awɔ. I tɛ bɛlɛbɛlɛ na ye sa. A filɛ i m'i ka kow ye yan ne y'a f'i ye n k'i kana boli ja cɛ yɛrɛ tɛ ka boli fosi ɲɛ fo muso ha nin tɛ maloya y'an cɛw yɛrɛ ma i b'a dɔn u bɛ kuma dɔ fɔ wa ko n'i ye cɛw feere sɔngɔ kelen na mɔnɛ bɛ dɔ fa faga a bɛɛ n'ala cɛ bɔn karamɔgɔ ta in y'o de ye i cɛbakɔrɔbatɔ i cɛkɔrɔbatɔ du b'i bolo ayi nin ye i n'a fɔ Sali de y'ale furu sa o. La situation m'a dépassé. Non, comment est-ce qu'un homme peut fuir sa femme, ta propre femme, comme si c'est elle qui t'a marié? Tu ne sais la femme, tu vois, ɲɛfɔcogo yɛrɛ tɛ nin na i b'a dɔn nin ye karamɔgɔ di ne ma ne bɛ a di ne ma dɔrɔn ne ka fila fila t'a la dɔrɔn a bɛ tilen walayi mais ne maloya de o i cɛkɔrɔbatɔ bɛ se ka boli muso ɲɛ cogo di? Hein? Mais attends, on marie une femme pour qu'elle soit à tes services, à tes ordres, à tes obligations, qu'elle fasse ce que tu veux. Mais c'est toi qui fuis et elle elle fuit derrière toi. Ne dabali banna o. Eh mais i b'a dɔn nin ye kɛlɛmala ye so kɔnɔna la de b'o dɔn. K'a fɔ ko Siga siga bɛ ko nin na koyi. An ka taa an ka ci la fɔlɔ. I b'a dɔn nin bɛɛ ye de a bɛɛ n'Ala cɛ ne y'a f'i ye fɛn dɔw bɛ yen kana siran quoi e de bere bolila ni ne bolila o sinon ne tun tɛ boli. E m'a ye a kun bɛ ka bɔgɔ min tigɛ cɛ i t'o ye fɛnɛ a ka e m'a ye a ka furuɲɛ b'a fɔ cogo min. Cɛ an ka taa an ka taa. Cɛ muso in fɛnɛ o don an y'a ye karate fini na cogo min na n tɛ bali mɔgɔ la koyi. Foyi. Ko i b'a sɔrɔ nin bɛ to k'a ko dɔ. N bɛna mun f'i ye ne bɛ siran muso bɔgɔ de ɲɛ sinon foyi. An ka taa. Cɛ o don i kun tɛ ka kuma yan. Bɔn na la o mana bɔ yen. Dili Dili ni tɛ koyi walahi ala k'i sara koyi Dili ala k'i sara Dili ɲɔgɔnna de ka dɔgɔ walahi ne ko n'i ye ne bila jɔn bɛ ne ta sa han n'o i b'a dɔn i ye barajiba de sɔrɔ bi i ye baraji sɔrɔ koyi walahi ala b'a fɔ a ka kuranɛ la ko ali ni fututu waliwuluntu a ko silamɛ ye nkalon tigɛ fɛn kelen min na o de ye nin ye walahi ka nkalon tigɛ ka furu dilan i ye baraji min sɔrɔ nin na ala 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 dɔrɔn de b'a da dɔn walahi ala k'i sara ala k'i sara walahi ne y'a fɔ e ye jara ye sa walahi i ye jara de ye jara koloba kari bilahi adili na ala k'i sara nin jara in sa walahi e na nin jara nin jara nin ne bɔra e ka e karamɔgɔ du in kɔnɔ don o don i bɛ sɔn ka sɛgɛn ko caman non non n bɛ sɛgɛn n bɛ sɛgɛn dɛ walahi parce que i yɛrɛ i b'a dɔn walahi maabaw b'a fɔ kuma bɛɛ ko à chaque avantage Il y a un inconvénient. Wallahi, ne ka du inconvénient nya do etala. Wallahi, ite ne ka du inconvénient na. Ajara, isangaranga. Ajara. Non ni jara nye de wallahi. Eh ni jara nye ko. Eh wallahi. Ni mɔgɔ ye ɲumanya kɛ f'i k'a dɔn a tigi ye. Mɔgɔ caman bɛ yen i bɛ ɲumanya k'u ye. Ni e tun kɛra mɔgɔ la sisan e bɛ bɔ de ka sira minɛ. Mun ne tun bɛ boli la n kun jɔrɔlen don n ko est ce que dili bi yan wa? N ko est ce que dili bi yan wa? Sababu ɲuman bɛ yan. Ah wallahi. Ni la solution bɛ yan. Non non wallahi non non wallahi. Eh non. I ka ko bɛɛ n'i bɔ ko ba la dɛ. Ah ni ye n bɔn Mais fa ko yɛrɛ karamɔgɔ la. cɛ kan k'i yɛrɛ kɛ cɛ de kan. N b'o kelen ni f'i ye k'o bila i ka dɔ t'a la quoi. Jumɛn? Kana to muso k'i mara abada. E karamɔgɔ ne ɲɛ b'a la muso dɔ bɛ k'e mara o man ɲi sa. I cɛbakɔrɔtɔ muso b'i mara cogo di? Ne bɛ ka maloya ale ma. Ayi maloya tɛ sa ne b'a dɔn kuma caman sali bɛ e mara yan a b'i bila minɛnko ni fɛnw bɛɛ la o man kan sa. E m'a faamu wallahi e m'a faamu o de la a bɛ fɔ ko wallahi u b'a fɔ kuma bɛɛ ko kana sɔn muso ka wari d'i ma k'i ka taa ni wariw fɛ yen. Depuis a ko kolokolo. Kana sɔn muso k'i ka furu nafolo bɔ sinon a bɛ n'a fɔ a y'i san de wallahi. O inconvénient de fana ye e ye. Non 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 wallahi ne bɛ ne bɛ bɛɛ ladi nin na wallahi i b'a dɔn depuis nin ye ne furu dɔrɔn. Wa nin y'a yɛrɛ ne bɛ n ka du kɔnɔ han. Ja ni ne kun yɛlɛma n'a fɛn dɔrɔn ee. Non, a kun bɛ n ka sugu la mɔmi a kun bɛ n yɛlɛma yɛlɛma de. Ne ɲɛ bɛ mun na nin na muso tere t'a ɲɛ. Tere yɛrɛ de bɛ na tere. K'a bila de wa? A tere ma ayi ee. Ne m'o f'i ye sa. Walayi e den ko fɔ de. Ni e ko bi ko ne k'a bila a tɛ si yan. Walahi i b'a dɔn ne yɛrɛ ma ni i b'a dɔn ne filila furu cogo la de quoi. Wallahi ne ma dala ni a ye ne baara de di i b'a dɔn ni non. Ayi baara de e karamɔgɔ tɔ e bɛ se ka baara cogo di ɲinɛ ma ne y'o f'e karamɔgɔ sa. Ayi ayi o tɛ sa i b'a dɔn ayi ayi i b'a dɔn don kibaru de bɔ waati e ɲɛ bɛ. E ni kirisi tun b'a ka ko 12 la kirisi nin bɔ muso ɲuman taara kɛ. E nin de sa de. Bisikɛti ɲuman. I b'a dɔn ni Ala ma kɛ ko min na o tɛ kɛ de. Nka jeli yɛrɛ nɔ b'a la dɛ. Non non i kɛ pewu. Non tile fila in na n bɛna n bila n warabolo la. O de ka di ne ye sa. Mais non i yɛrɛ bɛ tila k'a fɔ tan dɛ. Sale bɛ kɛ mun den ye? Sale n y'a f'i ye tan tɔ dɛ. I b'i yɛrɛ kɛ cɛ de quoi. N'i bɔra n b'i kɛ tan n'i bɔra n b'i kɛ tan tɔ. Cɛ kan ka ni waga waga de quoi. Mais e ko tɛ bɛ muso muso de la i muso min bolo han. O yɛrɛ tɛ muso ni muso belebeleba don sa i bɛ se k'a fɔ k'o bɛna bɔ i kan k'i bɛ sa han. Mais ni bɛ se k'e ci cogo di karamɔgɔ? O la bɛ se ka dabaya kɛ ne sa. Tigi walayi ne ye sɔrɔ dɛ. Ne ye sɔrɔ i t'i muso dilan wa aw cɛ caman de bɛ tan tɔ u k'u da pɛtɛ pɛtɛ de kɛ kɛnɛ ma sa. Ni b'i kɛ tan ni b'i kɛ tan ka sɔrɔ u muso i kana u ye u muso bolo dɛ walayi. Sinon i bɛ kasi ɲɛji la. N bɛna n bɛna n bɛna. Ne yɛrɛ ni samara in. N sigida la walayi n ye dɔ de ka baara kɛ Amérique ale de ye n bila ka na diyan a mana Mali la fɔlɔ ne maa kelen bolo Mali la o ye ne de ye walayi n ko n ye nin de don n ko n bɛ taa kirisi lajɛ an b'an ka lɔbu baro 12 fili la ne yɛrɛ bɛ ka fali k'u ka dɔnkili da waati min na dɔrɔn n ye bataraden kunkolo ye ne y'a kunkolo ye ani fugufugu min tun bɛ ka na ne yɛrɛ ka O waati la ko mɔgɔ ma karamɔgɔ sen tigɛ. Walayi Ala k'an to sutura la. Ala hakibaru dili ne tun bɛ gɛn ne tɛ minɛ koyi. N ko hali an fitinin n'an tun bɛ taa yogoro la o tun bɛ yogoro minɛnw di ne ma parce que n'a fɔra a y'u minɛ ayi. Walayi ne ma ne fitinin kun tɛ sɔrɔ. Ayi i den o dabila walayi i jara i sangaranga jara jeli i fana i sera dɛ. Parce que mun ye? I sera furu ye koyi bi taa jeli i mɛnna yan dɛ i mɛnna yan koyi. Ne ko n k'i ka to n k'i tɔgɔ di misiri la i ma sɔn walayi sinon jeli i b'a dɔn furu waati bɛ muso la i mɛnna yan dɛ. Ah nin ne sara de sisan. Ayi sa walayi. Ayi o de don wa? Sali. A ka ɲi. N b'a fɔ sa n ma sinsin bila. Ayi a ka ɲi a ka ɲi. Ala jeli i fana tɛ nɛgɛ de. Dilika ba umu dilika i sanga ɲabatɛ dɛ dilika umu dilika i sanga ɲabatɛ dɛ walayi walayi cɛ do do walayi n bɛna n sigi da la. Cɛ a bɛ fɔ ko mɔgɔ ka denmisɛnninya a ka di koyi. Walayi ne b'a dɔn e fitinin e ma sunguru tigɛ kɛ o. Walayi o de gérant walayi a bɛ cɛkɔrɔba minnu ye boîte la a kana jigin u la de walayi an fitinin an ma o kɛ dili i tɛ i ka ko ye. Nse ne tɛ kun furu ma o. N'o de f'i ye kana furu walayi. En tant que une belle fille, tu dois prendre de ton temps. Tiens, une belle fille maintenant. Ah walayi kana furu dili. I ka vie kɛ ni yɔrɔ min ka di ye taa yen furu wa. Ne ko n bɛ sibadu ni n ka labɛnni na o. Ni taa sigi jɔn ka furu la ka u b'an mara yen. E yɛrɛ ɲɛ tɛ san ta in na e tɛ ne yɛrɛ ni n ka furu la. Ni yɛrɛ ye furu bɛɛ a ta ye furu bɛɛ nege bɔ. Ayi an ta ye furu furu ye jɔ. Dagana ta kɛ ŋɔmi ye bolo. Walayi Ala k'an kisi takula ma. Dili don wala don. Belebele walayi i sera koyi nka foyi t'a la foyi. Nin bɛnnen le nin bɛnnen le nin diyara ne ye bi sa. Wa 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 wa. Karamɔgɔ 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 a kɛ Ala n'a kira kama sa i ka yafa n ma n ko n y'a faamu e karamɔgɔ karamɔgɔ tɛ yan karamɔgɔ a kɛ Ala n'a kira kama i ka kuma n fɛ sa kasi wa karamɔgɔ karamɔgɔ tɛ yan barika Ala n'a kira ye kɛra datigɛ da la a barika tigi ye dɛ a barika tigi ye bilahi a barika Ala ye koyi a barika Ala ye Sali i ni ce i ni ce i ni ce i ka yafa n ma Ala n'a kira kama sa n ko n y'a bɛɛ faamu e y'a faamu e tugula ne kɔ mun na e b'a dɔn e y'a faamu e bɛ boli ne kɔ mun na mun na mun na je te fais quoi hein tu m'as rien fait karamɔgɔ rien fait o b'i ne cɛ sisan rien fait Sali o b'i ne cɛ i ni fa ni ba cɛ rien fait karamɔgɔ rien fait ne e mais e ko ko tu m'as rien fait n k'o jaabi y'o de voilà i ka yafa n ma Ala n'a kira kama sa n tɛna segin a ɲɔgɔn fila kan ɲɔgɔn fila wɛrɛ tɛ n sɔrɔ Sali nin banna o nin banna ce qui est fait fait bilahi ce qui est fait fait je le ferai plus encore e Ala français bɔ n ka kuma la sa pli b'i ni ne cɛ wa pli b'i ni fa filan cɛ pli bɛ e ni ne cɛ Sali yafa n ma Ala n'a kira kama n tɛna pli fɔ tugun yafa n ma Ala n'a kira kama Sali a i delila sa dili a bɛɛ ɲɛfɔ n y'a faamu sa karamɔgɔ non Sali i b'a dɔn walahi non ni ne m'e bila dɔrɔn n bɛ sa fu fu an kɛra yan bilahi sisan ni ne bɔra kɛnɛma dɔrɔn maaninfinw b'a fɔ ko n fasara ko tuma ko n man kɛnɛ de wa o bɛɛ ye nɔ ye karamɔgɔ non Sali non a man ɲi a man ɲi i delila sa kɛ Ala n'a kira kama i ka o de la a bɛ fɔ ko maaninfin kana muso jalanin furu kuma dɔw la muso jalanin min dusu ka bon sinon o la don bilahi n'i ye muso jalanin furu kuma dɔw la dɔrɔn wala olu kɔni u bɛna fɔ kuma bɛɛ ko vinaigre de b'u ka fari kuma dɔw la u ka fari de ni mɔgɔninfin ye ko kɛ Ala la n'i ko Ala ka yafa a ma walahi Ala bɛ yafa i ma mais bunahadamaden sen fila o bɛ ka deli o tɛ ka yafa. E ma ne malo an ka sigidala maa bɛɛ ye sisan e ma ne malo an ka sigidala maa bɛɛ ye sisan e ni Ala cɛ est-ce que ne bɛ se ka taa misiri la bi maa o maa ne muso bolitɔ in nɔfɛ wa o maa muso bolitɔ in nɔfɛ. Bilahi yafa ma Ala n'a kira kama sa n'i taara ɲɛfɔ u b'a faamu sa. Ala ka yafa an bɛɛ ma. I yafara. Ee Ala ka yafa an bɛɛ ma. A fɔ sa k'i yafara sa karamɔgɔ. Ala ka yafa an bɛɛ ma. Ala yafalen don depuis ne y'a bɔ n da k'a fɔ k'e ka yafa ma Ala yafara mais a to yen dɔrɔn de k'a fɔ ko Ala ka i yafara sa. Ne ni muso nasuguyaw de den ma barika u b'a fɔ ko wala ko dɔ ye n den bon ka taa sɔrɔ u yɛrɛ de y'u cɛw bon k'u denw kɛ tan a banna ɛ c'est a banna ɛ i b'a k'i yɛrɛ de la. Ayisa. Walahi i b'a k'i yɛrɛ de la a kɔni a bɛ fɔ ko ni den ɲɛna i ye bɛɛ ta ye nka n'i tiɲɛna i kɛli i ba ta de fa tɔgɔ tɛ fɔ. Ne sɔnn'o ma sa karamɔgɔ n k'a tɛ dafa fila ne de m'a f'i ye n ye layiru kan d'i ma a tɛ dafa fila. Jɔn fila Fali ne cɛkɔrɔba tɛ fila Sali Sali ne cɛkɔrɔba tɛ fila. Karamɔgɔ n tɛna se ka n ka du kɔnɔ n fila. Yafa n ma n t'a fɔ bilen. Sali ne fila. Yafa n ma sa karamɔgɔ kɛ Ala n'a kira kama yafa n ma. Sali ne fila. K'i ka yafa n ma Ala n'a kira kama karamɔgɔ ma dabɔ o bɛɛ kama. N y'a yira Ala la walayi ne furu cogo ma ɲɛ n y'a yira Ala la. Ayi non n'i ma Sali non n'i ma n bila dɔrɔn n bɛ kojugu k'i la sisan. N dusu filɛ yɔrɔ min na n'i ma n bila dɔrɔn n bɛ tiɲɛni kɛ bilahi n jɔ ka taa n da. E m'a fɔ ne fila ka ban e jɔ ka taa n da. Na mɛ sa karamɔgɔ kana kɛ ten sa. Non non. Karamɔgɔ. Sali n'i ka jɔ ka taa n da. An ka taa ne tun ye lafili dɔ tobi. N ka ɲi ka dumuni na. Ala n'a kira kama na an ka taa. I lɔ n ka taa n da. Ayi na an ka t'o dun ɲɔgɔn fɛ. A banna ten dun kana tugu n kɔ dɛ i ko cɛ min fila kana tugu o kɔ dɛ. Baasi tɛ. Karamɔgɔ.